Joliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na ani waati na an ka fiɲɛsuru sira fɛ a ka ja an ka bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Joliba TV News ani Joliba FM ye an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min an b'a sigi sanga ni waati walasa ka kuma jamana kungako kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an da bɛna se fɛn min ma ni a dogolen tɛ bɛɛ la o ye an b'a fɔ min ma logements sociaux ni dɔw ko ATT bugu soso minnu jɔra min bɛ jɔ jamanaw fɛ walasa ko se tɛ maa minnu ye ka so san walima se tɛ maa minnu ye ka du jɔ olu bɛ se ka kunduyɔrɔ sɔrɔ cogo min ka sɔrɔ i b'a so sara dɔɔni dɔɔni ka se hakɛ la ni a dafara so bɛ yɛlɛma ka kɛ i ta ye donc o siratigɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn nin san laban in na gɛlɛya caman de bɛ nin logements sociaux ninnu kuma ka ca a logements sociaux kun kan sabula an y'a ye a yirala k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ donna so ninnu kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya ma d'u ma dɔw yɛrɛ fana donna so ninnu kɔnɔ ka sɔrɔ o ma so ninnu sɔrɔ sira jɛlen kan donc kumaw cayalen bɛ ani a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔw fana bɛ yen i n'a fɔ an b'a fɔ min ma kɛnɛw sitiw ko olu identifiera walasa logement kuraw ka jɔ o siratigɛ kɔnɔ bi bi in na ko maa dɔw fana sɔrɔla minnu taara so jɔ o siti ninnu kan an y'a ye gouvernement yɛrɛ tun ye wulikajɔ kɛ min ye ministre min yɛrɛ bɛ nin ko kunna ale tun ye weleweleda kɛ ka yira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen ko o bɛ logement ninnu kɔnɔ illicitement ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo ka don a kɔnɔ walima minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ minnu tɛ ka a so wari sara ko fɛɛrɛ tun bɛna kɛ walasa o kumaw ka se k'u ka kasa n'u ka so k'u cogo min pour que so ninnu ka se ka di maliyɛn wɛrɛw ma minnu bɛ se ka a fɛn a min ye a critère k'o dafa donc o siratigɛ kɔnɔ nin waati in na ani Sibi ani ale bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna an da don a la sabula olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ walasa maliyɛn bɛɛ bɛ se ka nin so in sɔrɔ cogo min donc ani ale de bɛna jɛ nin waati in na ka masala olu bɛ ko caman kalama na sabula su ni tile olu bɛ bi ka wulikajɔ la walasa nin soko in a ka se ka di jɛlenya kɔnɔ walasa maa min n'a ka kan olu ka se ka so sɔrɔ cogo min Sibi i n'ula an y'i wele i nana welekan jaabi o diyara n ye waati in na dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbagaw ani lamɛnbagaw ma nin waati in na an bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo u ka kulomajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Joliba TV mɔgɔw k'u fo u ka wulikajɔ la parce que waati o waati ni jamana kɔnɔdenw mago bɛ kunnafoni lakika la a bɛ se ka sɔrɔ journalistes de fɛ Joliba TV mɔgɔw u ka wulikajɔ an b'u fo a la u ni ce u yɛrɛ. D'accord an ca ni yɛrɛ an y'a ye an y'a fɔ sɔgɔmada in na k'a fɔ nin waati in na wulada in na min ye logements sociaux ko ye gɛlɛya b'a la an y'a ye aw ye jɛkulu sigi a kama yɛrɛ walasa ko in ka se ka kɛ jɛlenya kan walasa minnu n'a ka kan olu ka sɔrɔ u ka logement in sɔrɔ donc nin waati in na an y'o de fɔ e yɛrɛ y'o jɛkulu ɲɛma ye bi bi in na gɛlɛya jumɛn de bɛ logements sociaux ko in yɛrɛ la bi sabula maliyɛn caman kamana gannen don a ko kun. Merci Tembine n bɛ n yɛrɛ fɔ ne ye jɔn ye ne tɔgɔ Burama Gimbala Sibi n ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamana logements sociaux n y'o sigibaga dɔ ye an ye jɛkulu min n'an b'a wele Fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs des logements sociaux au Mali logements sociaux kɔnɔna la jɛkulu caman bɛ yen donc jɛkulu caman min bɛ yen a bɛɛ lajɛlen kelen-kelen n'a ka laɲini ye logements sociaux yiriwali ye donc an ye hakili jagabaw kɛ jɛkulu fitinin kelen-kelen n'a caman bɛ yen u tɛ se ka koba kɛ mais ni an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye an bɛ se ka kuma jamana marabagaw bɛ se k'an lamɛn o hukumu de nana ni fédération hakilina ye n'an y'a sigi sen kan bi logements sociaux ko n'a fɔra mɔgɔ caman m'a faamuya maliyɛn fanba b'a fɔ ko fantanw ka so o ye faamuyabaliya ye logements sociaux dabɔra maliyɛn bɛɛ lajɛlen kama i kɛra fantan ye i kɛra faama ye ni a y'a sɔrɔ a ka di ye ka logements sociaux ɲini sariya minnu bɛ fɔ ni e bɛ se k'o sariyaw dafa a ka kan i k'a ɲini donc an ka bɔ fantanko ni faamako na o ye bakuruba la n bɛ se ka min fɔ kuma ɲɛbila kuma la ni an bɔra yen Tembine bi n'i ye logements sociaux yɛrɛ dugukolo ta k'u lajɛ logements sociaux dugukolo ninnu u sɔrɔla cogo di jamana de ye logements sociaux dugukolo kɛrɛnkɛrɛn k'a bila logements sociaux kama et dugukolo ninnu
yani jamana k'a kɛrɛnkɛrɛn dugukolo tun ye dɔw ta ye jamana ye dugukolo ninnu récupérer a tigiw bolo à l'origine ka se ka musaka d'u ma u tun ye musaka mun don dugukolo lakanali la pour que u k'a kɛ u sago ye donc dugukolo ninnu minɛna logement social min kama an y'a ye wagati laban ninnu fɛnɛ na comme jamana ka programme de don sow bɛɛ tɛ se ka jɔ ɲɔgɔn fɛ dugukolo ninnu kan programme fɔlɔw kɛra filananw kɛra sabananw kɛra ainsi de suite nka dugukolo bakuruba la kɛnɛ lankolonw bɛ yen ni jamana ka sojɔ ma se ka se o kɛnɛ dɔw ma fɔlɔ mun de bɛ yen bi o kɛnɛ mun ni jamana y'a bila logement social jɔli kama maliyɛn wɛrɛw bɔra yɔrɔ wɛrɛw tile sen kun cɛ ka na so jɔ o dugukolo ninnu kan an ka lakɔlɔsiliw ye mun fɛnɛ yira an na o bɛɛ kɔfɛ so ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ kɛmɛ sarada la 95 o sow bɛɛ jɔra su fɛ de n'an y'o ta k'o lajɛ an b'a ye k'a fɔ o nkalon de ka ca ni o tiɲɛ ye nka nkalon in mun b'a a sinsin o ye jamana marabagaw ka wulibaliya ye nkalon in mun b'a sinsin an y'a ye an minnu ye sigidalamɔgɔ ye est-ce que jamana marabaga dɔw tɛ ka nin sojɔla ninnu jukɔrɔma tintin wa o ye an minnu ye logement social sigibagaw ye ani logement social ɲinibagaw ye o ye an ka hakilina ye an b'o de miiri wagati bɛɛ k'a fɔ n'i y'a ye maliyɛn den dɔw bɛ ka na tile sen kun cɛ su fɛ ka na logement social dugukolow taraki fɛn tɛ bɔ a la et puis k'a fɔ fɛnɛ maliyɛn tulo bɛ n na dɛ logement social sigibagaw tulo bɛ n na hali maa minnu fɛnɛ bɛ logement social lakanali kama o tulo bɛ n na maa minnu bɛ ka nin baara lankolon ninnu kɛ slogan kelen de b'u bolo an b'a kɛ Mali de don wa foyi tɛ bɔ a la est-ce que ni an continue na tantɔ se bɛ minnu ye olu k'u sago kɛ jamajɛ kɛnɛw la ni sen t'anw fɛnɛ ye se sɔrɔ sini jamana bɛna jɔ cogo di donc o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min n'an m'an da don a la ka jamana marabagaw bilasira k'u hakili lajigin kɛrɛnkɛrɛnnenya la logement social sitiw kɔ an bɛ don gɛlɛya kɔnɔ don nataw la gɛlɛya mun an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ. ok gɛlɛya min a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ i bɔra ka a kuma fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ logement social ko i bɔra k'a fɔ gɛlɛya caman b'a la surtout n'i ye site min jateminɛ site min ye site ye min an bɛ se k'a fɔ jamana i bɔra k'a fɔ jamana b'a kɛrɛnkɛrɛnya walasa ka musaka di mɔgɔw ma ka site min bila jamana yɛrɛ ka bolo kan mais mɔgɔ wɛrɛ ka na ka se ka kɛnɛ ninnu k'o jɔ mais o tigiw bɛ n'o jɔ est-ce que o tigiw bɛ se ka kɛnɛ ninnu jɔ bi ka sɔrɔ gafe tɛ o tigiw bolo minnu b'o permettre ka nin baara nin kɛ walima o bɛna yɔrɔ jɔ parce que n'i bɛ terrain fana san bi papier de bɛ d'i ma a dugukolo ko kan maintenant ni ko ni mɔgɔ ninnu ni jɔn de bɛ baara kɛ walasa ka se ka an b'a fɔ min ma gafe d'u ma gafe min b'u yamaruya u ka se ka yɔrɔ nin jɔ est-ce que a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn est-ce que gafe b'u bolo nin ko ninnu kan. merci an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ala ko tiɲɛ maa dɔw b'u la gafew b'u bolo nka gafe ninnu an ka lakɔlɔsiliw fana mun yira an na gafe ninnu dɔw sɔrɔla depuis logement social yɛrɛ daminɛ tuma depuis dugukolo ninnu ni a sanna a tigiw bolo k'a lasegin jamana ma k'a bila logement social programme kama o gafe ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ a caman ye gafe yɛlɛmalenw ye a nkalon de ka ca ni a tiɲɛ ye donc ni n ye kuma in fɔ a fɔcogo la mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ yen u nana dɔrɔn ka kɛnɛ lajɛ ka sigi gafe fosi t'u bolo n bɛ kuma in fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya logement social construction anarchique minnu bɛ site kan bi en réalité gafe ko tɛ a bɛ komi jɛkulu de bɛ yen jɛkulu mun u b'a dɔn u bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔna la u bɛ tila ka wele bila maliyɛn wɛrɛw ma mun bɛ kow fɛ nɔgɔmani na u kana fara ɲɔgɔn kan ka sow jɔ u ka kumaw fɔcogo la Mali de don ni an cɛyara ka sow jɔ dugukolo logement social dugukolow kan ni jama de don Mali autorité bɛ siran jama ka wuli ka jɔ ɲɛ
donc aina dugukolo bien yani logement sociaux programme ka se ama ni min bɛ se ka min jɔ o b'o jɔ et jama kulo bɛ na maliyɛnw kulo bɛ na n'i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ se ka vérifier aw mun ye kunnafonidilaw ye il suffit seulement que i ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabakɔrɔ site kan i b'a kɛ dɔrɔn ka i ni dɔ ka bɛn k'o ɲininka nin so min filɛ aw ne ɲɛkɔrɔ nin ye nin so jɔra wagati jumɛn wallahi i bɛ se mɔgɔ fɛn fɛn ma k'a ɲininka a bɛɛ b'a fɔ an kɔni an wulila dɔnkili sɔgɔma dɔrɔn an y'a ye so wulilen don ka jɔ parce que baara in bɛɛ daminɛna su fɛ i b'a ye de so nana se aran dama dama ma wagati min na i b'a ye k'a fɔ sojɔlaw bi yan sinon k'a fɔ ko pendant la journée i tɛmɛtɔla i bɛ biriki bɔlaw de ye ou bien i bɛ sojɔlaw ye non i tɛ se ka sɔn min o la mais biriki ninnu ni cɛncɛnw a bɛɛ bɛ na su fɛ de fondation bɛ kɛ su fɛ élévation bɛ kɛ su fɛ donc k'a fɔ ko gafe de bɛ mɔgɔ ninnu bolo gafe ɲɛnamaw o fana t'u bolo dɛ nka nin bɛɛ bɛ ka jɔ sariya sɔsɔ hukumu de kɔnɔna la et sariya sɔsɔ min fana don an k'a fɔ dɛ k'a perepere latigɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ka ɲi ka nin baara kolo ninnu bali o ɲɛmɔgɔ dɔw fana sen bɛ nin kurutu baara ninnu na o de ye ko yɛrɛ gɛlɛyamayɔrɔ ye an bɛ misaliyaw di wagati bɛɛ bi n'i y'a ye maliyɛn dɔw bɛ se k'a fɔ u da la an bɛ manamanako kɛ foyi tɛ se ka bɔ a la mali de don quelque part est-ce que u yɛrɛ b'a dɔn ko sariya bɛ se k'u ɲangi wa est-ce que u b'a dɔn ko sariya bɛ yen wa parce que c'est la question qu'on se pose tout le temps ni a y'a sɔrɔ sariya bɛ yen est-ce que sariya tigilamɔgɔw man ɲi ka wuli u yɛrɛ ye ka ɲɛsin nin baara kunta ninnu kɛlɛli kama wa bon sariya tigilamɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u ɲɛ bɛ nin kɛwale ninnu na u tɛ ka kala don u ɲin fɛ ka bɛn n'a ye an bɛ se ka olu ka comportement faamuya cogo di donc nin ye ɲininkaliw ye ɲininkali minnu n'an b'a tɛnkun an yɛrɛ la wagati bɛɛ mais an ti jaabi sɔrɔ a la nka an ka laɲini ye jumɛn de ye bi an mun ye logement sociaux sigibagaw ye ka jamana marabagaw k'u hakili lajigin logement sociaux dugukolow kɔ k'u hakili lajigin gɛlɛyaba minnu bɛ ka logement sociaux yɛrɛ programme freiner bi k'u hakili lajigin a kɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ indépendance la ka se an bɛ don min na bi projet si ma sigi sen kan Mali la projet min ni a ɲana ka tɛmɛ logement sociaux kan a projet tɛ yen donc mun de bɛ se ka kɛ bi pour que k'o projet in ka a senkɔrɔma tintin ka a valoriser o ye jamana marabagaw u ka sɔn u ka jɔ u ka jalaki kɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen yɛrɛmabila kɛwale minnu bɛ ka kɛ nin site ninnu kan u ka se k'o yɛrɛmabila kɛwale ninnu kɛlɛ jamana marabagaw f'u k'a dɔn de k'a fɔ olu ka mankun a bɛna jamana don dingɛ wɛrɛ kɔnɔ ni an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini parce que n'i y'a ta k'a lajɛ dingɛ ye mun de ye n'a bɛ ka se don o don ka taa fɛ ka jamana kɔnɔden dɔw to yen olu k'u sago kɛ nkalon kan parce que ko se b'u ye o même ma jamana kɔnɔden dɔw fana bɛ k'o assister se tɛ olu ye sini o jamana kɔnɔden minnu n'u y'a assister dɔw ye manamanako kɛ bi foyi ma bɔ a la jamajɛ kɛnɛw la sini n'olu fana ye se sɔrɔ a ka ca ala fɛ ni ala ma hakili ɲuman d'u ma u fana b'a fɔ hali n'a kɛra siraden de ye an bɛ so jɔ sira in ninnu kan donc pour que k'o gɛlɛya ninnu wuli a ka kan jamana marabagaw u ka wuli ka désordre in k'a kɛlɛ ka bɔ yen n bɛna misaliya fitinin dɔrɔn d'i ma Tabakɔrɔ logement sociaux parce que Mali logement sociaux ko kuma a bakuruba a bɛ Tabakɔrɔ de nɔfɛ parce que Tabakɔrɔ programme in de ale de ɲana ka tɛmɛ logement sociaux programme bɛɛ kan i bɛ inondation mɛn Mali fan bɛɛ o t'an ka ala deli ye dɛ hali ni inondation kɛra bi ko Bamakɔ wulila Tabakɔrɔkaw ala k'an kisi a ma Tabakɔrɔkaw olu b'a ye télé de la ani ni u bɔra n'u y'a ye k'a fɔ u ka fosse jiwoyo nana ka fosse ninnu kɔnɔna la sanuya ka tɛmɛ parce que 2000 combien a bɛ san 3 bɔ inondation ba dɔ kɛra Bamakɔ logement sociaux kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabakɔrɔ
amu y'a sigibagaw ye an bɔra inondation in kalama télé de la nga télé kɔfɛ n'i ye fossé fɛn tu nɔgɔlen don n'i ye fossé ninnu lajɛ i b'a fɔ k'a dilanna o don de donc c'est en ce moment an y'a ye k'a fɔ an bɛ sigida la sigida min an ka ɲi ka sigida in a lakana an bɛ sigida la sigida min jamana ye a fanga don sigida in dilanni na donc o sigida kelen ni jamana kɔnɔ den dɔw bɛ ka na o kɛ yɛrɛmabila kɛyɔrɔ ye an man ɲi k'an sigi k'o lajɛ ɲinan samiya in na construction anarchique ninnu mun bɛ logement sociaux cité kan a kɛra sababu ye parce que a dɔw nana kɔkɔnɔnaw la ka so de jɔ dɛ a dɔw nana jiboli siraw la ka so jɔ a kɛra sababu ye ala ye n seere ye logement sociaux sigibagaw ye n seere ye ka se ka ji y'a taasira bila ka don logement sociaux so dɔw kɔnɔna la mɔgɔw kan donc mun ye inondation ninnu provoqué construction anarchique mun ye inondation ninnu provoqué les occupations anarchiques donc fo a ka kɛlɛ de fo jamana marabagaw ka dɔn de k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ olu mun bɛ jamana kunna bi ni a mɔgɔ kelen kelen dɔw ka so b'a la u bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔna la ni o dɔnna k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ se bɛ an ye bi an bɛ ka sariya sɔsɔ an bɛ bi la mɔgɔ tɛ sin dɔn dɛ donc an ka bɔ sariya sɔsɔ kɛwale ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye forobafɛnw ye an k'o segin foroba ka lakana kɔnɔna la k'o segin jamana kɔnɔdenw ma o b'an bɛɛ lajɛlen lafiya o bɛ jamana yɛrɛ la taa ɲɛ fɛn fɛn ni o b'an arranger bi logement sociaux programme a ka sauver fɛn fɛn ni o b'an arranger bi maa mun fɛnɛ ni ala ye logement sociaux don olu garisigɛ la u ka wuli ka kɛ kɔnɔkulu ye pour que construction anarchique ninnu u ka se ka a dénoncer ɲɔgɔn fɛ au fait ka u ka nisɔngoya yira k'u ka dusumakasa yira wagati bɛɛ parce que a bɛ ka logement sociaux sigibagaw de tɔɔrɔ donc ni mɔgɔw tɔɔrɔlen don f'u ka kuma mais n'i tɔɔrɔla n'i ma kuma a tɛ dɔn ko tɔɔrɔ b'i kan dɛ alors que bi maa si tɛ logement sociaux kɔnɔna la tabakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko i tɔɔrɔlen tɛ mais bɛɛ makunnen don bɛɛ makunnen don ni a ka tiɲɛ fɛnɛ n'an tora ten cogo la est ce que jamana marabagaw yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'an kan wa u tɛ n'o dɔn donc an bɛ mun de ɲini jamana marabagaw fɛ bi u ka wuli ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la tabakɔrɔ logement sociaux dugukolow ma ka se k'u récupérer logement sociaux ka se ka jɔ a la k'a di maliyɛn denw ma sariya kɔnɔna la. K'a di maliyɛn denw ma sariya kɔnɔna la i bɔra k'a fɔ mais an y'a ye waati dɔ tun kɛra minisiri yɛrɛ tun ye tout kɛ logement sociaux la parce que an bɛ se ka fɔ gɛlɛya bɛ parce que hali bi attribution minnu kɛra. oui o ma se ka logement accès kɛ. oui parce que i b'a sɔrɔ numéro dɔ dira mɔgɔ b'a kɔnɔ. oui o tigiw donna a kɔnɔ cogo di. an y'a ye kuma caman fɔra kɔsa in na an ye minisiri yɛrɛ ye tabakɔrɔ zone in kɛ. oui a ye message yɛrɛ lancé k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen. i b'a dɔn k'i bɛ inégalité kɔnɔ k'i ka fɛɛrɛ ɲini. oui i m'a f'i ye délai min tun dira a tɛmɛna yɛrɛ kun y'a ɲini k'a fɔ u bɛna mɔgɔw labɔ. ah oui bon peut-être comme an bɛ samiya fana na i bɔra k'a fɔ. ah oui mali ko bɛ social b'a la. oui wɛrɛ sariya bɛ yen mais waati dɔ la an bɛ hinɛw ni adamadenya don kow kɔnɔ. ah oui donc hali bi o mɔgɔ mais est ce que bi bi na i bɔra ka kuma min fɔ aw ka jɛkulu wulila ka se minisiri ma pour que aw ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. oui ka se ka nin kɛlɛ cogo min parce que bi fanga dɔrɔn tɛ se i bɔra ka fɔ. parce que mali kɔnɔ ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka wo kɛ dɔrɔn. oui mɔgɔw tɛ sariya yɔrɔ lajɛ mais a bɛ fɔ ko mɔgɔw donna a bɛ fɔ fanga tigilamɔgɔ dɔ de gafe d'u ma. bin kɛraw kan. oui kuma bɛ fɔ ka sɔrɔ ko yɛrɛ t'i ye donc a bɛ kɛ sababu la waati dɔ la fanga fana bɛ reculer. oui ko dɔw kunna. effectivement est ce que bi aw ni comme aw ye fédération ye. aw ye sigibaga ye. oui est ce que aw ni minisiri sigira ka ɲagili jagabɔ kɛ pour que nin ko in bɛ se ka bila sariya kɔnɔ parce que bi an ka cɛ fɔ an bɛ niveau min na bi. oui an bɛ surtout an bɛ waati min kɔnɔ min ye cɛmancɛ fanga ye. ni olu ma se ka fɛn fɛn dilan nin waati in na a ka gɛlɛn ko régime normal bɛ se ka na bila donc bon. merci Tembine ɲininkali ɲɛna depuis munna kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ wuli ka jɔ la an sen n'an bolo la parce que an ɲɛ b'a la minisiri min bɛ logement sociaux kunna bi Imiran Abdulaye Touré ala ko tiɲɛ bi
ni nin ministre ni camancɛ fanga ministre ni nin ma se ka fura fɛn fɛn sɔrɔ logement sociaux gɛlɛya la hali o tɛna sɔrɔ bilen n tɛna fɔ sa ko ka projet in jɔ nka o tɛna sɔrɔ bilen o de kama a nalen an y'a ɲini k'a ye an n'a sigira ka kuma gɛlɛyaba minnu bɛ yen o gɛlɛyaba ninnu an n'a y'a kumaw fɔ yanni an yɛrɛ k'a fɔ ale ye ministre in mɔgɔ don mɔgɔ min a bɛ logement sociaux kunkun n'a ɲɛɲɛ a b'a bɛɛ dɔn évidemment a ye département in kɛ de a bɛ a fɛn bɛɛ dɔn anw yɛrɛ tɛ min dɔn ale b'o dɔn nka gɛlɛya jumɛn de bɛ yen bi fo jamana marabagaw parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ ministre kelen ka compétence tɛ se k'a permettre ka wuli k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ ne de bilala nin dugukolo la kanali kama aw mun sigira kan ni sariya t'aw bolo ka sigi a ye wuli ka bɔ yen il faut que a ye mun madonner département dɔw de bɛ yen olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan diyagoya pour que ka nin baara in nɔgɔya jamana marabagaw ani jamana kɔnɔdenw bolo o ministériso fɔlɔfɔlɔ o ministère de la justice ye o ministériso filanan o ministère de la sécurité et o sabanan o ministre de tutelle ye ni o ye urbanisme ni domaine ye donc olu saba ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka maliyɛnw lafiya bi logement sociaux ko yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ i ka ɲininkali kɔnɔna la logement sociaux dɔw bɛ yen maaw b'a kɔnɔ u ma yamaruya ka don o ye tiɲɛ ye o nka mun nana ni o mɔgɔ ninnu donni ye logement sociaux kɔnɔna la parce que so dira mɔgɔw ma mɔgɔ dɔw mun tɛ logement sociaux yɛrɛ fɛ mun ni o ye logement sociaux sɔrɔ politique mɔgɔw don mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la relation y'a kɛ dɔw ye so sɔrɔ u mago tɛ so la donc o mɔgɔ caman de ka sow bɛ yen bi u datugunen bilalen don u yɛrɛ ma donc mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔw la ka na don so ninnu kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ logement sociaux so ko ninnu a kuma ka ca dɛ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ k'a kɛ komi u donna ni mɔgɔ dɔ de ka yamaruya o tɛ koyi u bɛna so datugunen sɔrɔ a datugunen don en bonne et due forme u bɛ da kari ka don ko ni sotigi nana don min na k'an sɔrɔ a kɔnɔ an b'a kuma kɛ n'i ye occupation ninnu fana ta k'a lajɛ surtout les logements sociaux attribués occupés par les tierces personnes i b'a sɔrɔ a 90% a bɛɛ bɛ tan cogo la u donna u yɛrɛ de ka na don soda ninnu kari ka don walayi ala ye n seere ye n b'a kalama de mɔgɔ m'u la don parce que n y'a caman vérifier an ye kɛlɛw kɛ parce que a ye mun ma donni an ka logement sociaux tabakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ sɔgɔmada 8h la fo ka se 11h ma an b'a fɔ wagati dɔw la o ye muso caman ka sugulata heures de i b'a ye mɔgɔw bɛ bɔ sow kɔnɔna la ka musow tulo ci k'u ka motow minɛ u la k'u ka nasɔngɔw minɛ u la kare kelen u tunna u bɛ don so ninnu kɔnɔ parce que mɔgɔ tɛ yen donc wagati dɔw la f'an tun ka wulikajɔ kɛ k'a lajɛ ka risque yɛrɛ ta ka don so dɔw kɔnɔ an y'a ye mɔgɔ bɛ so kɔnɔ mais courant tɛ yen ni sotigi kɔni donna o a bɛ na courant bila ni sotigi donna a bɛ ji don donc an b'a ye mɔgɔ kɔni bɛ nin so in kɔnɔ wagati bɛɛ nka courant tɛ yen ji tɛ yen ça veut dire que sotigi tɛ ni sotigi don o formalité ninnu a b'olu rempli donc o y'an ka indice dɔw ye mun y'an permettre ka mɔgɔ caman ɲininka u y'a fɔ an ɲɛna non comme soko b'an na an ye logement sociaux ɲini an m'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ an ɲɛna clairement ye an kɔni hali ni a dira anw ma bi an b'a sara mais comme an m'a sɔrɔ an y'a ye fɛnɛ sow lankolon bilalen bi yan an donna kɔnɔ en attendant sotigi ninnu ka na donc weleweleda kan tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu fɛnɛ ni u ye so ɲini ni so dir'u ma ni a y'a sɔrɔ u mago de tɛ so la u t'a fɛ u ka so ninnu labila pour que so ninnu ka se ka recenser ka di maliyɛn wɛrɛw ma o fɛnɛ ye adamadenya yɛrɛ la o ye hɔrɔnya kɛcogo ɲuman dɔ ye nka an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman t'a kɛ ten cogo la u bɛ so ninnu ɲini ni hakilina mun ye i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen an ka lakɔlɔsili bolila ani an ka sɛgɛsɛgɛliw bolila nin bɛɛ kan dɔw yɛrɛ bɛ yen ala ye relation dɔw k'u la u ye so ninnu sɔrɔ u bɛ n'a bila u ma muso yɛrɛ furu fɔlɔ dɛ
ni u ye muso furu o bɛ den min sɔrɔ ni Ala ye den min d'u ma o den ka so o logement social bɛ dɔw bolo mais malheureusement so tɛ se ka kɛ den min ma wolo fɔlɔ so tɛ se ka k'o tɔgɔ la u ye so sɔrɔ u ma don a kɔnɔ u bɛ ni explication suguw de di bon ni mɔgɔw yɛrɛ m'i kɔlɔsi e bɛ ni explication di mɔgɔ ma mɔgɔ min a bɛ so ɲini na i bɛ yɛlɛ a tigi jeli de kan i bɛ jamana marabagaw yɛrɛ i b'o u dɔgɔya fo ka taa fɔ k'i y'u dɔgɔya parce que i bɛ ka kuma min fɔ sariya tɛ i bɛ ka kuma min fɔ hali maa min kɛra sababu ye e ye logement social sɔrɔ i y'o tigi dɔgɔya i y'o tigi ka crédibilité don dingɛ kɔnɔna la. Oui. Ah oui. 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 caman bɛ yen u bɛ bila contrat kɔnɔ mɔgɔ bɛ bɔ a kɔnɔ parce que a yira k'a fɔ i tɛ se k'a bila location na an y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ so sɔrɔ u bɛ so bila location na a yira k'a fɔ n'i ye so sɔrɔ i tɛ se k'a modifier mais an b'a ye bi mɔgɔw bɛ so sɔrɔ k'a modifier ka kɛ étage ka magasin ni fɛnw bɛɛ bɔ a la ni bɛɛ b'a kɔnɔ est ce que bi bi in na ani catégorie dɔ fana bɛ so bɛ sɔrɔ wari tɛ sara i bɛ so kɔnɔ a yira k'a fɔ i kan ka wari sara n'i ma se ka wari sara a ka kan jamana k'a so minɛ i bolo k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mais mɔgɔw dɔw fana de bɛ so in kɔnɔ wari tɛ sara a du bɛ jɔ de pour que nin wariw fana de bɛ kɛ sababu ye ka so wɛrɛ jɔ bon n'o wari tɛ sɔrɔ bi bi in na e yɛrɛ fɛ ko waati taara dɔɔni fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka sigi nin bɛɛ kan pour que ka se ka logement social bila sen kan pour que min y'a sɔrɔ a fana k'a dɔn ale fana kan ka kɛ sababu ye pour que malien wɛrɛ fana ka se k'a sɔrɔ parce que ni wari tɛ yen projet in fana bɛ jɔ parce que so wɛrɛ tɛna se ka jɔ. Évidemment. Merci. An bɛ kuma daminɛ point min na o ye les loyers. O loyer ninnu ni bénéficiaires ka ɲi k'a sara o loyer ni sarali ye diyagoya ye bénéficiaire kelen kelenna ma wa an b'an profiter à travers Joliba TV ka mɔgɔw hakili jigin k'a f'u ɲɛna ka tila k'a terejuguya f'u ɲɛna office malien de l'habitat ale de bilalen don logement sociaux lakanali kama o ka wulikajɔw bɛ sen na maa o maa ko sojuru b'i la parce que wagati dɔw la comme an tun bɛ samiyafɛla la an b'a fɔ mɔgɔw k'a faamuya Mali sariyaw o tɛ sɔn samiya fɛ ka mɔgɔ labɔ so kɔnɔ Mali sariyaw tɛ sɔn o ma comme on suppose que mois d'octobre Mali kɔnɔ o ye samiya bantɔla ye ni Ala y'o ban office malien de l'habitat kɔni o pɛrɛnnen don ka ban u ye fɛn bɛɛ sigi sen kan maa o maa ko sojuru b'i la ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ e ka so sarabaliya mauvaise foi de don sanction min kan ka tɛnku i la ni Ala sɔnna ma u b'o o ɲangini lase mɔgɔw ma o fana kɔfɛ logement sociaux mun ni a bilalen don location na u ye recensement kɛ an b'an profiter k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamuya logement sociaux ninnu sariya n'i y'a bila location na a kuma man gɛlɛn koyi maa min bɛ logement sociaux in kɔnɔ ni ale bɛ location na ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko locataire b'i ka so kɔnɔ so ka ɲi ka minɛ e la k'a di maa min b'a kɔnɔ ma o ye logement sociaux sariyaw ye parce que o bɛ mun de fɔ n'i y'a ye misaliya don tɛnbine e ye so di sibi ma location na i ka so ça veut dire que so côté la i y'a di sibi min ma tɛnbine i ni ce i ni baraji an bɛ so in an b'a kɛ sibi tɔgɔ la parce que ale de bɛ ka so sara e ye donc sariya ninnu ka nɔgɔn kojugu e hakili la ministre Imiran Abdulaye Touré a ka wulikajɔ fanba dɔ fana ɲɛsinnen don o ma parce que Ala y'a kɛ ministre ye k'a sɔrɔ a bɛ dossier in maîtriser o fana ka ɲi ka kɛ fiɲɛbɔda dɔ ye maliyɛnw bolo o kɔfɛ tuguni logement sociaux mun ni a dira maa o maa mun y'a datugunen bila yen logement sociaux sariyaw b'a fɔ ko ni so dir'i ma kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko
e ma don i ka so kɔnɔ so in kan ka minɛ e la k'a di so ɲinina wɛrɛ ma parce que a tɛ se ka faamuya cogo si la maa min ye so ɲini ko soko de b'ale la so ka d'e ma ka kalo 2 kɛ fo ka se kalo 3 ma e ma don o kɔnɔ e ka soko o ka ɲi ka sɛgɛsɛgɛ parce que o b'a yira k'a fɔ e ye min fɔ nkalon dɔɔni b'a la donc sariyaw de b'a fɔ kalo 3 délai tɛmɛnen kɔfɛ so bɛ minɛ i la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma e hakili la bi office malien de l'habitat ani ministère de tutelle u ye baara kɛ ka ban o fɛn ninnu kan a tɔ tora dɔrɔn justice mɔgɔw u ka se ka kitisi d'u ma a ye nin baara ninnu lawaleya donc en grosso modo baaraba mun kɛra ni u bɛna bila sen kan sɔnni olu filɛ nin ye donc du coup logement social ko kuma a bɛ ka nɔgɔya parce que gɛlɛyaba mun b'a la ala ye an garisɛgɛ don maaw la bi maa mun ni o bɛ logement social ko kalama n bɛ misaliya di n tɛ yan publicité kama dɛ mais Mamadu Wologem urbanisme directeur Wologem en réalité a bi domaine in dɔn ni a y'a sɔrɔ hakili b'a la a fɛnɛ a ye depuis a ye baara daminɛ domaine de la a bɛ ka baara kɛ a b'a kunkun n'a ɲɛɲɛ a b'a bɛɛ dɔn donc gɛlɛyaba fɛn fɛn bɛ logement social dugukolow kan bi walayi ni ala de bɛ k'a fɔ n'u ye Wologem ka hakɛw di a ma surtout furancɛ fanga in n'u sɔnna ko u bɛ maliyɛnw nimisi wasa u bɛ maliyɛnw ni la hinɛ soko la u ka Wologem bila a ka hakɛw kɔnɔna la k'a fɔ so mun kan ka ci sini sɔgɔma an t'a fɛ ka so ye ne ma d'a la ni dugu bɛ jɛ ka so to yen n'olu bɛ sɔgɔmada kɔ ne ma d'a la ni 0 heure b'a sɔrɔ so bɛ site in kan parce que so fɛn fɛn jɔra sariya sɔsɔ kɔnɔna la hakili la urbanisme mɔgɔw ani domaine mɔgɔw u b'a bɛɛ dɔn donc fɛn fɛn b'u jɛ bi pour que ka baara in kɛ a kɛcogo la o ye sariya ma di u ma u ka baara kɛ parce que wagati dɔw la maliyɛnw an bɛ ɲɔgɔn hakɛ sɔrɔ dɛ a bɛ fɔ ni mɔgɔ ninnu bɛ mun na yan i kɛra directeur ye o kɔrɔ tɛ ko pouvoir bɛɛ b'i bolo pouvoir in mɔgɔ wɛrɛ de bɛ tila k'a fɔ tuguni awɔ an y'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye nka i man ka tɛmɛ nin kan mun bɛ se ka u yamaruya ka baara ninnu kɛ yamaruyaw ma di fɔlɔ nka wulikajɔw bɛ sen na i hakili la fɛnɛ samiya bannen min filɛ nin ye so fɛn fɛn kɛlen don ka siraw bloqué so ninnu bɛɛ bɛ bɔ yen o ye minisiri ka laɲini ok o ye misali waati dira a ma waati min ka teli se donc nin waati in na welewelekan jumɛn de bɛ yen ani laɲini jumɛn de b'aw bolo walasa nin ko ninnu bɛɛ ka se ka sigi sen kan i n'a fɔ sariya kɔnɔ kɔrɔ ye minnu ye so jɔ kɛnɛw kan kɛnɛ mun to tɔ ye o kɛnɛ ninnu ka se ka bɔ cogo min minnu yɛrɛ fana bɛ so kɔnɔ parce que i y'a yira minnu fana bɛ so kɔnɔ so t'u ta ye fɛɛrɛ ka kɛ parce que n'i donna so kɔnɔ so t'i ta ye surtout i bɔra k'a fɔ banditisme ni fɛn caman bɛ se ka kɛ pour que nin so ninnu bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka attribuer mɔgɔ la bi bi in na sabula bi hali n'i ye jateminɛ kɛ i bɛn'a sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ ka logement ɲini o tɛ ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ logement 2 3 bɛ dɔw yɛrɛ bolo jamana kɔnɔ ka se i y'a fɔ cogo min politique sira fɛ tere sira fɛ relation sira fɛ donc pour que nin ko in bɛɛ ka se ka kɛ sariya kɔnɔ maliyɛnw denw bɛɛ an y'a fɔ bɛɛ ka kan sariya de kɔnɔ ɲɛkɔrɔ bɛɛ fana ni min ka kan u ka se k'a sɔrɔ cogo merci kuma laban kuma la an bɛ weleweleda kan na se toujours transition mɔgɔw de ma parce que bi a b'anw kunkolo kɔnɔ ni transition ma se ka logement social ko in sigi sen kan a projet binna ji la parce que camancɛ fanga dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔw nimisi wasa o nimisi wasa in fɔlɔ-fɔlɔ sira mun ni u ma se ka bɔ ko construction anarchique kama ka se ka so ninnu ci ka bɔ yen parce que sow ma jɔ sariya kɔnɔ donc ne tɛ se k'a faamuya cogo si la k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ de bɛ se ka o so ninnu cili bali ni fɛn min sera k'o cili bali o fana ye sariya sɔsɔ ye anw bolo donc an bɛ a ɲini transition mɔgɔw fɛ u ka se ka logement social cité ninnu u k'u libérer k'a ɲini logement social sigibagaw fana fɛ u ka so ninnu sara régulièrement parce que so ninnu sarali de b'a to jamana ye juru mun ta ka so jɔ jamana bɛ se ka juru ninnu sara walasa ka so wɛrɛw jɔ mais mun b'a kɔnɔ n'olu ma sara
abe komi mun be so konona olu be na to kononi de la kadaw utina so soro donc du coup amba ñini logement sociaux ski bagaw fait ou ku ka mensualité sara régulièrement et une fois de plus ambi office malien de l'habitat ani urbanisme ni domaine mogo ambu fo u ka wuli ka jola nga u ka do fa u senokan parce que an torolendo an toñolendo an ta do an ban komi an be tan jami ka da occupation anarchique nunu kan ka da construction illicite nunu kan ka da an ka sira mun ye sow jɔ ka siraw bloquer a kɛra tɔɲɔ dan de y'an bolo mais misaliya di yani n ka bɔ kuma la ATT-bugu ɲamana dondaba n'i ye dondaba in minɛ o min ye logement sociaux yɛrɛ vitrine ye i b'a minɛ dɔrɔn ka kilomètre dama dama dɔrɔn so bɛna bloquer construction anarchique la voire sira bɛna bloquer construction anarchique la sira in kan ka continuer de mɔgɔ minnu nana sira jɔ so jɔ sira kan u b'a dɔn ko u ka so bɛ ka jɔ sira kan jamana marabagaw fana b'a dɔn ko nin so ninnu jɔlen don sira kan jamana marabagaw fana b'a dɔn ko mɔgɔw de tɔɲɔlen don sirako la yan mun na o so ninnu tɛ ci ka bɔ yen donc an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ construction illicite mun bɛ logement sociaux site kan u k'u dégager et libérer le site on a besoin réellement des logements sociaux et non des constructions anarchiques. Merci. Merci. Ambi fo ka me nere cousin ministre Imran fo ni wati na ka minye nere fana cousin dobe mi maigay ale fana ba ka département na non et puis c'est le secrétaire général du syndicat aujourd'hui au niveau du ministère foli ba ale fana ye ni wati na ka yira ka fo ni wati na nya fo chokomi ani sipi de kumbe wala sa ka se ka kuma ni wati na gelaw kan munu be logement sociaux yere kan fo ka taa aja city ninnu kan bibi na donc n b'a miiri k'a fɔ kuma min fɔra a bɛna kɛ sababu ye walasa jamanadenw olu ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko kunna wa ɲɛmɔgɔw olu fana ka se ka hakili ɲuman sɔrɔ walasa baaraw ka se ka kɛ sabula n'a ma ɲɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko logement sociaux attribution ko n'an baara kɛra la n'o sera ka fanga sɔrɔ walasa k'o lisiw ko annuler donc fana nin fana fɛɛrɛ kan ka se ka sɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ka sɔrɔ sariya m'u yamaruya olu ka se ka bɔ cogo min walasa sariya minnu yamaruya olu ka se ka so sɔrɔ sabula bi mɔgɔ caman de bɛ minnu bɛ ka so kɔnɔ donc nin de kɛra bi aw tulo garisɛgɛ ye an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ walima dɔn min ye fiɲɛsuru sira fɛ maa min bolo kun bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na o ye Musa Sanogo ye Sikasokaw ka demande min ye résidente ye ka kumaw ani jago sigi ɲɔgɔn kan nin waati in na Lamini Kulubali min ye nin waati in na cɛgana chef fo ka taa min ye Musa Hayidara ye nin waati in na an b'ale fana fɔ sabula ale fana kun ye tile filani kɛ a kun bɛ sɛgɛn lafiyabɔ la nka a ye baara ta hali n'a y'a sɔrɔ a ye coupe kɔni sigi coupe final diyara kosɛbɛ nka an bɛ tila ka audit kɛ ka lajɛ minnu dira n'o taara sira min fɛ an b'ale fana fɔ a ka wulikajɔ la walasa ka sifinnakaw k'olu fara ɲɔgɔn kan commune de la n y'o de fɔ fɛn bɛ se ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan o ye dolonta ye nin y'a tako filanan ye an b'a fɔ ala ka sabanan jira an na Augustin Esebeyu ale fana bolo tun bɛ nɛgɛ la Salibe Darago min baara tara ka kalifa mɔgɔ min na o ye Atel Alidu Mayiga ye o y'an yɛrɛ ka ɲɛmaa ye nin waati in na an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ni ala m'an ka jɔnya jiri an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'ala sɔnna don nataw la tuguni walasa ka kuma jamana kumako kan